An filɛbaw ni an lamɛnbaw Bamakɔ cɛ an'a muso tɛnkudugu ni bolomadadugu minnu bɛ k'an lajɛ diɲɛ fantan naani aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma. Bi sɔgɔmada in na kibaruya bɛna taa n'an ye kiiri min bɛ sen na chambre criminelle la n'o bɛ ka kɛ avocat olu y'u ta fɔ min ye procureur fana y'a ta fɔ kiiri jaabi o kɔnɔnen don nka min ye avocat 19 olu ye sɔrɔnadonni min kɛ an n'an da don o la. Dɔgɔtɔrɔsow jɔli Asaba Jalo y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa ko tajiko a bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni an ka sigidaw litakaw fɛ yen. Mali ni Moritani dancɛla gosili min kɛra kununko an n'an da don o la. Kɔkan kibaruyaw bɛna taa n'an ye arabudugu la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Kadafi ale denkɛ ye. Surɔ Libi kunnafonidilaw y'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni jɛkulu dɔw taara ale faga fɔ a ka so kɔnɔ. Sɔɔni san a la cogo min farikolo ɲɛnajɛ la Fala i y'a fɔ cogo min o don han. Ça déqualifiera joli b'a éliminé don. Kuru kelen joli ma dasi. An na tila k'an da don a la. Ale ka baarakɛyɔrɔ bɛnnen don lamɛrikɛnw ka farafinna ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'o ye département d'État ye. A nalen kɛnɛ kan anw fɛ yan Fala ye Mali lasigiden k'a fɔ min ye États-Unis lasigiden bɛ Mali la o tun bɛ a kɛrɛfɛ. Kumaw ye tali kɛ min na Job ka laseli kɔnɔna Fala ye Mali ale ni États-Unis u bɛ se ka kuntilenna sɔrɔ cogo di bi ani farafinna an fanfɛ bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya AES Bamanancualen ka wale kɛlɛli hukumu kɔnɔna na. Jagoko ta na sira fɛ min ye ka fɛɛrɛw sigi ɲɔgɔn kan bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min. Amerikɛnw ka maa fɔlen Job ka laseli la Fala ye a ko a nana u ka jamana tɔgɔ la u b'a dɔn bi k'a fɔ min ye Mali ye a bɛ ka taa sira min fɛ nka min ye Ameriki ye Mali ka taabolo a n'a ka baara kɛcogo olu na o bonya k'o to hukumu kɔnɔna na u ni Mali bɛ se ka jɛ ka min kɛ ko k'o sigi sen kelen ka Fala ye min ye k'i sen don a ye taa yan fɛ a y'a kɛ tan a ye nin kɛ tan sinikɛnɛ k'olu tɛna don o la Job ka fɔ la ko Amerikɛnw ka cɛ ye o kuma fɔ Fala ye min ye ministre Job ye a ko ko hakilina ɲuman min sɔrɔlen filɛ u fɛ nin ye k'a dɔn k'a fɔ an ye maa ye u yɛrɛ ye maa ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kuma tɛ an fanfɛ bolo ma Fala ye k'o k'an ka maa fa bi ka danaya sɔrɔ baara kɛcogo ɲuman na min ye département d'État ale ni AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yaasa basigi ni lafiya min bɛ se ka na ɲini o bɛ sɔrɔ cogo di ko yalama nin ye Ameriki ni AES gɛrɛtɔ ye ɲɔgɔn na wa Fala ye Mali minisiri min b'an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ale ka dɛmɛ laseli kɔfɛ sa n'ani ni cɛkɛri ye ɲɔgɔn sɔrɔ Fala ye hakili jagabɔkɛlaw ni kokɔlɔsilaw olu y'u hakilina di min ye Dr Hussein Ben Bamba ye ale ye laseli kɛ studio tamani maaw fɛ yen k'a jira k'a fɔ ale ka baara bɛnnen don jamanaw ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔli o kalan fasilili baaraw ma a ko nin taama min filɛ nin ye a bɛ se ka bila humugu mun kɔnɔna na Fala ye o ye Amerikɛnw ka balaka wuli n'u ka teliya ye ka se k'a dɔn k'a dɔ waati la sa min ye u magoɲɛw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min k'u ɲɛsin o ma min ye Hussein Bamba ye a Ben Bamba ye a ko halisa lamɛrikɛnw olu ka filɛcogo ni jamana fan caman ka filɛcogo tɛ kelen ye Fala ye u bɛ miiri ka taasi jagabɔ ka hakili jagabɔ kɛ k'a yira sa k'a fɔ u ka baaraw bɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogo min na min ye nin laseli min kɛlen filɛ nin ye ko yalama ko bɛna n'a to AES jamana olu ka bɔ den kɛrɛfɛ la i n'a fɔ maa dɔw kɛlen don k'a kɛ cogo min na wa a ko o bɛ sɔn ka fisaya dɔɔni nka min ye taama in ye Amerikɛnw u y'a bila minɛn min kɔnɔ o ye ka kiimɛli kura kɛ baara min kɛra Saheli jamanaw kɔnɔ bi cɛncɛnfuga jamanaw saba ninnu kɔnɔna na ka se ka olu don bɛrɛ la k'olu jateminɛ k'a lajɛ fana k'a dɔn k'a fɔ Mali lakodɔnni sabula Mali de jɔyɔrɔ fana ka bon kosɛbɛ Fala ye cɛncɛnfuga jamana saba in kɔnɔna na bi min ye Dr Hussein Bamba ye a ko a bana ta an kana girin k'a fɔ ko nin ko in ye sewa ye ko ye Fala ye ko Amerikɛnw ferekete u yɛlɛmacogo ka ca wa min ye bɛnkanw ye u ni Mali bɛ se k'o sigi ɲɔgɔn kan sabula o delila k'a ɲɔgɔnna kɛ nka an bɛna an da k'a miiri min na k'a fɔ ko min ye nin ko in ye min ye Dr Hussein Bamba ye Ben Bamba ye a ko an ka taa n'a ye ni hakilisigi ye an ka taa n'a ye ni jateminɛ ye sabula min ye Amerikɛnw ye u sɔrɔ cogo ɲuman
u mɔnɔcogo ɲuman u mɔnɔbɔcogo ɲuman o ye sen nɔ kunbere nɔ i yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw ɲini ka ko kɔlɔsilaw ɲini yaasa wulikajɔ min b'u fɛ min bɛ duguma i k'o ɲini k'o dɔn ko nɔn tɛ ko k'a fɔ ko min ye États-Unis ye ko a bɛna danfara don ani Mali cɛ ko ayi bi jamanadenw bɛ taa sira min fɛ Américains ko ten sabula u ka jamanadenw fana ka wulikajɔ bɛ se ka kɛ mun ye o ye k'a fɔ nin jamanadenw bɛ yen jamanadenw bɛ ka wulikajɔ kɛ jamanadenw bɛ cɛsiri la fanga kanu senkɔrɔma dondolo n'olu fɛ Américains tɛ se ka ban o ma k'u ka lasigiden minnu bɛ kuma yan an fanfɛ bolo fɛ kuma caman u bɛ jida min sɛnɛ kan ko ni nin de ka di malidenw ye fala ye nin de ka di AES denw ye olu tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ n'o ko dɛmɛli tɛ u seko n'u damayira la nka ka kɛɲɛ n'u ka jamana fana ka hakilina n'a ka kuntilennaw ye o la sa min ye Mama Falen ye fala ye ale ka kuma a ko ko an ka hakili de sigi ka ko jateminɛ AES a kɔni lakodɔnni ka taa sira caman fɛ u bɛ sɔrɔ min fɛ jamanadenw ani wolomasiri tabaw ka cɛsiri ni timinanja k'o de kɔni bɛ se k'a to min ye lamɛnnikɛnw ye u b'an mago to u n'an bɛ baara kɛ sabula nin fɛn fila o de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ olu fɛ yen jamana a ka girin a ka bon se b'a ye a b'i sɛmɛ fɛn fɔlɔ min na fala ye o ye jamanadenw ye filanan o y'a ka sɔrɔdasiw ye a n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri kɛbaaw yaasa ka se ka dugudenw olu lakana fala ye ni cɛkɛr Seya Madu cɛ min bɔra an fɛ yan Seya Madu fala ye a ye baara kɛ Seya la nka Trump nako fɔlɔ jamanakuntigiya la Trump y'a sugandi k'a bila farafinna min ye o cakɛda min bɛ n'o ye département d'État ye kɛrɛnkɛrɛnna min bɛ farafinna fɛnw kɛ u y'a ta k'a bila o baarakɛyɔrɔ in na a ka baara ye mun ye ka hakili jagabɔ kɛ maaw sugu k'u dɔn n'u ni maaw ye ɲɔgɔn ye karisa ye cogo fɛ a kɛ cogo fɛ a kuma cogo fɛ a n'an ye sigi ka fɔ min kan n'a ye kuma minnu fɔ k'olu jateminɛ ka sɛbɛnkow ma k'o di min ye Marco Rubio ma ni o ye u ka ko ɲɛnabɔba ye u ka ale fana ka sanfɛmɔgɔ ye o ye fala ye u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baarabaw bɛ kɛ mɔgɔ kelen min fɛ o ye o ye fala ye min ye Nick Checker ye maa caman tɛmɛ n'olu kan janvier kalo tɛmɛnen tile 17 fala ye Stade Lansana Conte kɔnɔna na Konakirikaw fɛ yen nin cɛ ne kun sigilen don Asimi kɛrɛfɛ Dumbuya tɛmɛna ka taa ale de fo ka tila ka Asimi fo ani Asimi ne kun sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ min ye lamɛnnikɛnw ka nin maa kofɔlen ye fala ye maa nin tɛ dɛ maa belebele y'a di nka a la kɔlɔsili a ka taali ni Dumbuya ka fɛn investisiri kɛnɛ kan o kan k'a to anw ka fɛn dɔ jateminɛ sabula yan'a ka se yen fala ye a tun bɛ yɔrɔ jumɛn a taara Afrique du Sud a bɔra Afrique du Sud a taara Libéria a bɔra Libéria a taara Ghana a bɔra Ghana de ka na min ye Dumbuya ka investisiri la o kɔfɛ a seginna ka taa ka sɔrɔ sisan ka na anw fɛ yan n'Ala sɔnna ma u ye programme min bɔ n'o bɛ Américains bolo n'a bɔra yan fala ye an lamini jamanaw a kan ka taama kɛ ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka kow jateminɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛn kɛ nka maaw bɛ ka min miiri an kana girin k'a ko ye fala ye hali nin ja ni nin fɛn ninnu bɔli n'an kun ka mɔgɔw tun bɛ se k'u sen sumaya ko la olu yɛrɛ fɔlɔ k'a bila u ka sɛbɛnw kan min ye secrétaire affaires africaines olu k'a pimanw ɲɛ an ka sɔrɔ k'an ka communiqué kɛ fala ye Amérique politiki kɛ kan ka hakili sigi an b'an ka nin kɛ i n'a fɔ ko n'a sɔrɔ fɛnba dɔ de don min i n'a fɔ a kɛlen don ka tiɲɛ dɔ bi fala ye fɛn fɛn mana kɛ a man dɔgɔ an fɛ yan nka fɛn dɔw bɛ yen an ni jamana minnu bɛ baara kɛ an k'u ka kow jateminɛ an ka ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ ka taa yɔrɔ minnu na fala ye taama minnu na u bɛ taa jɔnniw sɔrɔ yen u bɛ taa kɛnɛ jumɛnw kan kɛnɛw bɛ sigi cogo di mun ni mun bɛ yen an kan ka nin baara bɛɛ lajɛlen de kɛ sabula diɲɛ kɔnɔna na bi fala ye fɛn o fɛn ka jugu ni maa y'i dɔn k'i dɔngala kari n'a y'i jateminɛ n'a y'i kɛcogo dɔn n'a y'i ka maanifinya cogo dɔn n'a y'i ka jamana minɛcogo n'i ka jamana kanu cogo dɔn o fɛɛrɛw n'o baaraw kɛcogo dɔn fala ye i minɛcogo t'a kamana kuwa wa an ka ɲɛmɔgɔw kan k'u hakili to o de la kosɛbɛ sisan dugutaa ti kojugu ye nka dugutaa mun don an bɛ taa mun na jɔn ni jɔn b'an ɲɛ ye jamana minnu welelen don u bɛna taa kɛ cogo di an k'o bɛɛ jateminɛ an k'an ta n'an bila dɔ kɛnɛw sigiliw la n'o tɛ nin min kɛlen filɛ nin ye an kun bɛ se k'an jɔ n'u tilara u t'a la tuma min an b'an ka communiqué kɛ o b'a yira u la k'a fɔ ko ja ninnu b'u sɛbɛ la fala in b'a kun cɛ ni min ye AES jamanaw
u bɛ sira min kan u k'u sinsin o kan u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ u n'u ka jamanadenw kana fɔ ɲɔgɔn kɔ wo ni nanzaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya amerikaw bɛ baara min kɛ cogo min na fala ye an tɛ bɛrɛ dɔn a la dɛ nka an ye baara waati min k'u fɛ yen baara la an ye min jateminɛ u ka kow kɛcogo la ani an ye min kalan u ka sɛbɛnw na an bɛ k'o de fɔ an ka ɲɛmaaw ye anw t'a dɔn dɛ maa u bɛ ministère des affaires étrangères la minnu fana ka baara ye nin ye ka tɛmɛ anw kan mɛ an ka fitininin o y'an ka bilasiralikan ye k'a di job ninnu ma u ka se ka baara kɛ n'o ye don nataw la yaasa nin ko n'a ɲɔgɔnnaw an ka se ka o kunbɛn k'a labɛn k'a kɛ kɛcogo la kɛcogo min bɛ an bɛɛ lajɛlen nafa. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔn ka wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Wolomasiri Tabaw ka ɲɛma n'o ye baro kɛlɛtigi ye a y'a yira sa k'a fɔ ko kunungo min ye armée ale ka munumunu salo kɔnɔna n'a ka wulikajɔ o taara kɛ min ye Mali ale ni Moritani dancɛ la ni drone ye